Aw bismillah don fini ɲuman sagura kɛnɛ kan In Fashion fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago bɛ tisi kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tisiw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fi yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu bɛ nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la, Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la, Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago bɛ qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. An balima joliba jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma bi alamisa min bɛ bɛn avril kalo ale tile 18 ma san 2024 limanaw ka jira k'a fɔ ka kunnafoni sɛbɛn olu lakalili waati selen filɛ an fɛ yan ladala jɛmukan de don min bɛ sigi don o don limanaw min ye joliba TV News ani radio joliba sanfɛ ka daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se a kanɲɛ 10 ma limanaw fasidi sɛbɛnw mana sɛbɛn an balima kunnafonidilaw fɛ o kumana an bɛ yen ni kɛnɛ in kan ka se ka gafe ninnu lakale bamanankan na aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na minnu fana bɛ kan an lamɛn radio joliba sanfɛ Canal Plus kan nin waati in na numéro 589 an b'aw fo minnu fana bɛ kan lajɛ an ka bɔlɔlɔw sanfɛ la n'o ye nka page Facebook ani page YouTube o kumana an b'aw fana fo dantɛ foli min na ka yira k'a fɔ limanaw gafew bɔra minnu bɛ tali kɛ min b'an bolo kɔrɔ yan o bɛ tali kɛ info matin les échos welewele ale bi yan min bɛ tali kɛ fana l'indépendant ale bi yan min ye fasidi sɛbɛn reflet d'Afrique ale fana bi yan ka taa se le challenger ale b'an bolo kɔrɔ min ye nouvel horizon fo ka taa se soir de Bamako ni fasidi sɛbɛn ninnu an bɛna ninnu lakali aw ye sisan limanaw aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la kumana an b'a daminɛ ni min ye o ye info matin limanaw info matin a kumana a ko Mali premier ministre n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye limanaw a y'i da don min ye politique tɔnw ka baara min gulonni min kɛra sisan awa min ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye awa ko maa si tɛ nana awa ko i bɛ nana awa kalata dɔ tɔgɔ la awa k'i bɛna Mali fanga ta awa ka tila ka taa Mali kɛ jagofɛn k'o feere jamana kɔ ka tuguni a ko o kɔni o garijɛgɛ tɛna di maa si ma premier ministre de ye nin kuma fɔ limanaw n'i ye jateminɛ kɛ tarata tɛmɛnen awa avril kalo tile 16 san 2024 awa dunanjigiso dɔ la Bamako yan nɔ bolonɔbila sɛbɛn dɔ kun kɛra Mali jamana ka cakɛda EDMSA min bɛ courant di ani Niger olu ka cakɛda dɔ fana bɛ n'u kama ko SONIDEP awa o fana y'u ka courant cakɛda dɔ ye yɔrɔ ni bɛnkan in kɛra Mali ni Niger cɛ awa ko taji bɛna di an ka jamana ma walasa ka se ka dɔ bɔ courant ko gɛlɛya la o de kɛnɛ kan premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga kun bɛ ka baaraw ɲɛ minɛ yen nɔ o de kɛnɛ kan limanaw a y'i da don min ye politique tɔnw ani jɛrɛjɛkulu minnu bɛ yen n'u bɛ politique baara kɛ awa u ka baara gulonni min kɛra Mali la gouvernement fɛ awa Choguel Kokala Mayiga y'i da don a la a ko min ye politique tɔnw ka baara gulonni Mali la yan nɔ Dr Choguel Kokala Mayiga ɲɛfɔli min kɛ a ko dɔwɛrɛ tɛ o ko bɛn ɲinini de don ko dɔwɛrɛ fana tɛ awa min ye Mali mara n'i ma ɲɛ k'i bɛ mara kɔni kɛ mara ye ka ɲɛsigi de kɛ mara ye fana awa ka kow bila sen kan min bɛ se ka kɛ awa jamanadenw ma hɛrɛ ye ko mara fana ye walasa ka jamanadenw k'u kɔlɔsi ka bɔ fɛn caman tɔɔrɔ ma min bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ka ɲɛsin u ma o la Dr Choguel Kokala Mayiga ko hali n'a sɔrɔla ko in a ma diya bɛɛ ye dɛ nka ko gouvernement de y'i jɔ i jɔyɔrɔ la ka nin baara in kɛ walasa jamanadenw kana na jigiyɔrɔ sɔrɔ k'a fɔ ayiwa mara bɛ yen nka jamanaden dɔw wulilen bɛ ka fereke don jamana kɔnɔna la ka jamana mɔgɔ bɛ min na n'o ye basigi ye ka se ka fereke don o la a ko dɔw nan bɛ ka démocratie tɔgɔ ta ka da u yɛrɛ kan k'u b'u to o démocratie tɔgɔ kelen in na ka tila ka jamana buruja tuguni ko jamana tɛ se k'i jɔ k'o lajɛ ko n'i y'a lajɛ fana ko ayiwa sigikafɔ min kɛra Mali la yan n'o ye assise nationale de la refondation ye ko maaw bɛ k'a fɔ ko assise nationale de la refondation maa minnu yɛrɛ ko kɛnɛ kan ko maaw nana ten dɔrɔn k'u ka kumaw fɔ ten premier ministre ko o ma kɛ ten dɛ dɔw nana assise nationale la limanaw wari min kan ka d'u ma k'a fɔ ayiwa a ye nin minɛ a ka nin don passe la a ka taa so
ko u bɛ fɔ min ma ko per diem miliyari 2 ɲɔgɔnna dɔw jɛna o kɔ o b'a yira k'a fɔ assise nationale de la refondation Choguel Kokala Mayiga ka fɔ la maa minnu nana a ko kɛnɛ kan awa maaw nana u yɛrɛ ye u nana jamana ye wa u nana k'a fɔ jamana u mago bɛ jamana basigili la ko bɛɛ ye misali de ye k'a fɔ ko kuma min fɔra o ko kɛnɛ kan ko ka politique tɔnw ci Mali la hali n'a sɔrɔ la gouvernement bɛ ka taama ni sira wɛrɛ ye ka se ka baara kɛ walasa bɛɛ ka se ka ɲɔgɔn faamuya ko politique tɔnw gulonni Mali la yan ko premier ministre ko kunba de bɛ a la a tilala k'a da don min na fana limana o ye k'a fɔ ko n'i y'a lajɛ gouvernement ye nin hakilila min ta nin ye ko maa dɔw bɛ yen olu ma se ka faamuya nka olu ta kɔni kɛ mɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛ ka hakilila wɛrɛ don olu la walima u bɛ ka hakilila wɛrɛ de b'olu la jamana kɔnɔ sabu olu ka nafa kelen min bɛ yen n'o tiɲɛna olu kɔni bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma jamana kɔnɔ walasa u ka nafa kelen in kama a ko n'i y'a lajɛ ko ka segin kɔ bilen Maliko la Choguel Kokala Mayiga ko kuma t'a la sabu ko bamanan ko ten ni maa min tulo tigɛra o bɛ se k'i sɔmi a ko san 2012 gɛlɛya min ye Mali sɔrɔ a waati la min ye bamanciw ye u firila Mali kan f'u ye Mali tilaliko kuma fɔ o waati kelen limanaw politique tɔn dɔw wulila ka min ye wulikajɔw kɛ jamana kɔnɔna la yan ko a dɔw yɛrɛ bɛ yen k'u y'a ɲini Mali finitigiw fɛ ko ni maa min sara Maliko la ko f'u y'i ta k'u ka marifa bila u ka jamana lakanani bila u ka segin ka na ko yɔrɔ o kɔni tɛ jamanajɔ ye ko politique tɔn dɔw yer'o la Mali kɔnɔ yan walasa ka an kisi o tɔɔrɔ ma walasa ka jamana yɛrɛ kisi basigibaliya ma walasa ka se k'a ye k'a fɔ ko minnu bɛ yen ni olu jamana yɛrɛ gɛlɛya u t'a dɔn olu kɔni mago bɛ dɔrɔn an ka jɔyɔrɔ sɔrɔ walima fanga in ka bɔ yen an ka se ka sigi premier ministre ko fanga ye kɔni ye fanga ye minnu sigilen bɛ fanga la u ye hakilila min ta k'a fɔ jamana bɛ basigi bamanciya wale bɛ kɛlɛ jamanadenw ka hɛrɛ o de ɲinitɔ don a ka gɛlɛn dɛ premier ministre ko nka baara in bɛ ka taa o sira de fɛ ko k'a fɔ de ko politique tɔnw u ka baara a ɲɔngirila ko k'a fɔ de k'u b'u juguya la walima k'a fɔ de ko politique tɔnw ka démocratie kɛlɛtɔ don Mali la yan premier ministre ko a n'o cɛ ka jan n'o ye docteur Choguel Kokala Mayiga ye ko Mali a t'i n'a fɔ ko seginkɔ bɛ bilen sisan kɔni hakilila minnu taara taaɲɛ de bɛ kɛ o baara ninnu na docteur Choguel Kokala Mayiga ko in taara a ma bɛn dɔw hakilila ma dɔw hakilila ko nin ye démocratie sen de dontɔ y'a la k'a fara k'a fili ko o kuma t'a la démocratie bɛ Mali kɔnɔ wa bɛɛ y'a yɛrɛ o sigilen bɛ Mali kɔnɔ bɛɛ b'i ka kuma fɔ a ka d'i ye cogo min na nka bonya ani karama kɔnɔna la ani jamana bɛ se ka basigi cogo min na Fasiri Info Matin halisa limanaw premier ministre ka kuma ninnu na a ko n'i y'a lajɛ bi kalata limanaw gouvernement ka kalata labɛn k'o tɛ gouvernement bolo koba ye k'a fɔ ko minnu bɛ ka wuli bi ko ka kalata labɛn ko a dɔw bɛ yen n'u bɛ fɛ k'u kanbɔ fanga nɔfɛ limanaw n'a fɔra ko hali u ka jamanaden ma taa ɲini yɔrɔ dɔw la u tɛna o sɔrɔ gouvernement min bɛ yen bi ko n'o ko k'o bɛ kalata labɛn ko hali n'u ye sɛ kɛ cɛbɔ ye bi o sɛ o bɛ ta jamanadenw fɛ sabu nin gouvernement in Choguel Kokala Mayiga ko jamanadenw b'a kɔ ni maa min y'i kanbɔ ko gouvernement in jamanadenw na tugu o nɔfɛ premier ministre a ka kuma la ko bi maa caman bɛ yen u bɛ ka ɲɛfɔli caman kɛ k'a fɔ ko diɲɛ kɛlɛ tɔnba ONU n'o ye Organisation des Nations Unies ye ale de bɛ ka wuli ko fɔ Mali ka kalataw labɛn ko ONU k'a dɔn k'a fɔ ko jamana bɛ jamana na olu yɛrɛ ye kalataw labɛn k'u to nin gɛlɛya ninnu kɔnɔ a ye misali ta Russie jamana kan ko k'a sɔrɔ don ko Ukraine fana yen fana olu ye u ka politique tɔnw ka baaraw bɛɛ lajɛlen sonsoro munna ONU ma taa fɔ olu ɲɛna ko ayiwa a y'a ka politique tɔnw sonsoro a y'a baara a y'a sariya lawuli ko f'u dulon bɛ Mali de la ko fɔ Mali ka nin hakilila in lawuli ko o ONU kelen gɛlɛya min ye jamana sɔrɔ i n'a fɔ misali la bateau min n'o ye Tombouctou ye septembre kalo san 2023 la bamanciw binna o bateau in kan ka maaw fa ONU ma se ka hali kala don i ɲɛna ka bɛn ni o ye ko cogo di minnu bɛ fanga tɛmɛnenw na i b'a sɔrɔ ONU tun bɛ Mali la yan nɔ o fanga tɛmɛnenw yɛrɛ tun kɛmɛ i b'a fɔ ko ONU ka baarakɛlaw Mali la u mana min f'u ɲɛna u b'o de kɛ jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ jamana yɛrɛ ka hɛrɛ t'a la Choguel Kokala Mayiga de nin kuma ninnu fɔ jamana waati min na a tun bɛ jɛrɛ kɛnɛ kan n'o ye SODI 9 ani EDMSA ka bolo di ɲɔgɔn ma sɛbɛn dɔ ye walasa ka se ka taji di Mali ma maa min y'a Fasiri Info Matin kɔnɔ bi o ye Abdoulaye Ouattara limanaw aw bonya bɛ kunnafoni la n'an bɔra yen limanaw fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko les échos écho kumana limanaw a y'a jira k'a fɔ min ye dialogue intermalien ye n'o ye sigikafɔ min borodala walasa jamanadenw ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'a bɛ senna a baaraw yɛrɛ daminɛna ka ban
n'i ye jateminɛ kɛ dialogue intermalien maa min b'a ko labɛn kunna bi comité de pilotage a ɲɛmɔgɔ Usumani Isufi Mayiga ko a n'a ka délégation u kunbɛra sibiri tɛmɛnen na Mali kunnafonidilaw ka soba la maison de la presse kunnafonidilaw Mali kunnafonidilaw caman kun bɛ a ko kɛnɛ kan yen nɔ limanaw baara in ka se ka kɛ baara sabatilen ka kɛ baara barikama ye walasa min ye jatalaw minnu b'a sɛbɛn limanaw minnu yɛrɛ bɛ n'olu bɛ kumakanw ta minnu fana bɛ yen ni a kuma kelen a kana tɛmɛ u kan minnu b'a sɛbɛn a bɛɛ kun bɛ a ko kɛnɛ kan ye walasa min ye docteur n k'a fɔ premier ministre kɔrɔ in n'o ye Usumani Isufi Mayiga ale selen kɔ kɛnɛ kan Mali kunnafonidilaw kun bɛ kɛnɛ kan ye caman bɛ yen olu ye tɛgɛrɛ warawara o b'a jira k'a fɔ ko maliden cɛ ni muso limanaw min ye nin dialogue intermalien ye bɛɛ kɔni sɛbɛ donnen don a ko ma bi o la n'i y'a lajɛ min ye Usumani Isufi Mayiga kɛlen kɔ ka kuma ta a ko Mali bɛn ni kelenya a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a tɛ taa kunnafonidilaw kɔ ni kunnafonidilaw m'u sen don a ko la olu de bɛ se ka jamanadenw ladɔnniya olu de bɛ se ka fɛn fɔ jamanadenw ye nin baara in yɛrɛ kan u bɛ se ka min faamuya min bɛ se k'a to fana u bɛ don da caman fɛ n'o ye jamana ka basigi ye o de la Usumani Isufi Mayiga ko min ye kunnafonidilaw ye u jɔyɔrɔ ka bon nin baara in na u k'u sen don a la walasa ɲɛtaga dialogue intermalien mɔgɔ bɛ min na a ka se ka sɔrɔ walasa a ko kunnafonidilaw min ye baara in ye a soupassement kunnafonidilaw de bɛ se ka soupassement sigi o de la a ɲininen bɛ kunnafonidilaw fɛ u k'u sen don a ko la yɔrɔ min ye maison de la presse ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ye n'o ye Banjugu Dante ye a kun bɛ kɛnɛ kan ye a fana y'a ɲini kunnafonidilaw fɛ u ka wuli ka kɛ jamakulu ye ka se ka baara min kalifalen filɛ nin ye u la u ka se ka a lase yɔrɔ la n'i ye jateminɛ kɛ septembre kalo n k'a fɔ avril kalo tile 13 tɛmɛnen maison de la presse kɔnɔ a kɔni kɛra baara ye ni kunnafonidilaw jɔra u jɔyɔrɔ la ka se ka dialogue intermalien k'a kunbɛn n'u bolo fila ye u fana jɔyɔrɔ ye min ye kunnafoniko la bɛɛ lajɛlen y'i ka layidu di a ko kɛnɛ kan ye Mori Keyita fana tun bɛ yen Eko tɔgɔ la ale de nin fasiri kɛ aw bonya b'a la. N'an bɔra yen limanaw l'indépendant an bɛ don ale kɔnɔna la a kumana a y'a jira k'a fɔ ko tɔn dɔ bɛ yen ni u k'a ma ko appel du 20 février pour sauver le Mali l'indépendant kɔnɔna la bi a jala k'a fɔ ko nin tɔn in k'a cira jamana gouvernement fɛ n'i ye jateminɛ kɛ tɔn in jalaki min binna kan ko a bɛ ka dankari kɛ jamana la walasa ka se ka basigibaliya walima ka jama su n'u k'a ma ko trouble à l'ordre public walima ka ɲagami don jamanadenw kunkolo la Mali gouvernement n'o ye furanjɛla fanga gouvernement ye min ye ministre ka laadala ɲɔgɔn min kɛra kunungo araba avril kalo tile 17 ko coordination des organisations de l'appel du 20 février 2023 pour sauver le Mali ko nin tɔn in k'a cira gouvernement ye a jira k'a fɔ tɔn in cira k'a sababu kɛ mun ye ko u bɛ ka dankari kɛ jamana la limanaw ni tɔn in cira waati min na o y'a sɔrɔ nin tɔn kelen a ɲɛmɔgɔ n'o ye Cheikh Mohamed Sherif Kone n'o ye magistrat kɔrɔ in ye ko ale kun ye taa damakasi kɛ cour constitutionnelle n'o ye Mali sariya soba min bɛ Mali sariyaw kɔlɔsi ko k'a fɔ ko fanga min bɛ yen sisan n'o ye transition ye ko fanga in a waati banna ko fanga in ka bɔ yen a ka jɔyɔrɔ di civiliw ma n'i y'a lajɛ coordination des organisations de l'appel du 20 février pour sauver le Mali ale kɔni bɛ hakilila kɔnɔna la i n'a fɔ gouvernement ye laseli min kɛ kun jumɛn na u y'a ci k'a y'i yɛrɛ bila minan kɔnɔ minan min bɛ yen n'a bɛ dankari kɛ Mali kelenya la a bɛ dankari kɛ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya la communiqué min kɛra gouvernement fɛ conseil des ministres kɛnɛ kan a b'o de sɛbɛntiya k'o de la ko min ye nin tɔn in ye a cira ka bɔ Mali kɔnɔ tɔn in tɛ se ka baara foyi kɛ bilen a ɲɛmɔgɔ Cheikh Mohamed Sherif Kone yɔrɔ an y'a fɔ ten ale kun ye laseli kɛ k'a fɔ ko furanjɛla fanga min yɛrɛ b'an kunna nin ye ko furanjɛla fanga in ko a waati banna a ye damakasi min kɛ cour constitutionnelle ɲɛkɔrɔ ani a yɛrɛ ka tɔn in n'o ye association malienne des procureurs et poursuivants AMPP ani référence syndicale des magistrats REFSIMA ani o tɔn in de jɛra ka nin damakasi kɛ cour constitutionnelle
ɲɛkɔrɔ limanaw an bɛ nin danga min na nin ye awa laɲini do laɲini tɛ o yɔrɔ ko a y'a ɲini ko cour constitutionnelle fɛ a waati min dira furanjɛla fanga ma k'a kun kan k'a lajɛ ka kuma k'a fɔ furanjɛla fanga a waati banna awa sariya de ka ɲɛfɔ o yɔrɔ la ye ko nka ko cour constitutionnelle ma ayiwa kala don i ɲinɛ ka bɛn ni o ye Cheikh Mohamed Cherif Kone ni maaw hakili b'a la avril kalo tile 3 a kun ye nin kuma fɔ a tilala ka na min ye avril kalo tile 14 tɛmɛnen k'a fɔ farafinna kelenya tɔnba n'o ye union africaine ye awa ko colonel 5 ko olu kɔni tɛ se ka hali kalata yɛrɛ labɛn Mali kɔnɔ yan bilen ka sababu kɛ ko furanjɛla fanga awa waati min dir'u ma o banna limanaw u y'u t'o la awa kunun conseil des ministres kɛnɛ kan gouvernement y'a lase k'a fɔ ko appel du 20 février pour sauver le Mali ko tɔn in ko a cira ka bɔ yen limanaw nin bɛna dɔ fara tɔn minnu cira Mali kɔnɔna la i n'a fɔ Imam Mahmoud Dicko ka CEMAS ka taa se Kawural Renouveau synergie d'action pour le Mali olu cira ka bɔ yen nin na dɔ fara olu hakɛ kan kunnafoni de filɛ l'indépendant de y'a fɔ bi aw bonya b'a la. limanaw fasɛrɛden sɛbɛn bɛ yen n'an ko a ma ko reflet d'Afrique a kumana reflet d'Afrique y'a yira k'a fɔ Mali kɔnɔ sugubulon minnu bɛ yen n'an ko a ma ko marché public n'a bɛ di awa dɔw kɔni ta kɛn bɛ Bafa ani Kilicɛ ye awa ko cakɛda dɔ b'an ka jamana kɔnɔ tɔgɔ caman de bɛ nin cakɛda in na ale kɔni ta kɛn bɛ Mali sugubulon ale b'a cɛ dɔrɔn ka k'a yɛrɛ kunna ani Mali awa jamana nafolo k'a cɛ ka k'a kunna a bɛ n'a fɔ jamana kɔnɔ jamanaden dɔw olu ka hakɛ tɛ kelen ye nin sugubulon ninnu ɲɛkɔrɔ dɛ i n'a fɔ fasiri bɛ k'a ɲɛfɔ cogo min na reflet d'Afrique a ko cakɛda dɔ b'an ka jamana kɔnɔ tɔgɔ caman de b'a la tɔgɔ dɔw bɛ yen dɔw k'a ma ko Adama Jakite Sall dɔw yɛrɛ b'a fɔ a ma ko Anta Construction o n'a ɲɔgɔnna caman cakɛda kelen tɔgɔ caman wa sugubulon caman de bɛ d'a ma miliyari caman Mali tɔgɔ la o de bɛ ta ka di nin cakɛda in ma walasa limanaw n'a fɔra k'a fɔ ko sugubulon bɛ di Mali kɔnɔ yan ni a bɛ tɛmɛ ni sariyaw de ye wa tɛmɛsiraw de b'a la nka a jarala k'a fɔ Mali kɔnɔ yan a bɛ n'a fɔ cakɛda dɔw bɛ yen olu tɛ tɛmɛ o sira fɛ dɛ sira surunin de b'olu bolo awa Mali ka sugubulon a bɛ ta ka di olu ma a fɔ min ma ko marché gré à gré walasa fasiri ko ale jateminɛ min kɛ o ye k'a fɔ awa cakɛda dɔ bɛ yen ale kɔni de bɛ nin lahalaya kɔnɔna la société Jakite Sall o tɔgɔ b'a la société Boubacar Jakite o fana y'a tɔgɔ dɔ ye limanaw ko cakɛda min ni tɔgɔ wɛrɛ b'a la o k'a ma ko solution informatique Sall o fana ye nin cakɛda kelen in tɔgɔ ye centre malien pour le commerce o fana y'a tɔgɔ dɔ ye dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko tɔgɔ wɛrɛ b'a la ko Anta Construction fasiri ko ale yɛrɛ tɛna hali tɔgɔ dɔw fɔ k'a bɛ olu to dogo la ka sababu kɛ ko n'o nana fɔ o bɛ se ka kɛ gasi ye limanaw ka hakili kunu k'a jira k'a fɔ ko Mali la yan nɔ yɔrɔ sugubulon caman bɛ misali la i n'a fɔ Kanamu ka sugubulon waati min na Kanamu y'a ka sugubulon ta ka di a dira nin cakɛda kelen de ma n'o ye solution informatique ye nka a bɛɛ ye maa kelen de ka cakɛda ye limanaw b'a sɔrɔ cakɛda kelen tɔgɔ caman tuma dɔw la a mana taa i b'a sɔrɔ a bɛ taa ni tɔgɔ wɛrɛ ye sugubulon bɛ ta ka d'a ma n'i y'a lajɛ centre malien pour le commerce o fana y'a ka tɔgɔ dɔ ye n'u k'a ma ko CEMAC kunnafoni dɔw sɔrɔla k'a fɔ ko nin cakɛda in limanaw ɲininkali yɛrɛ kelen bɛ n'a sɔrɔla u kɛn bɛ ka jɛ jugu de bila sen kan maa damadɔni hakilila wɛrɛ t'u la Mali sugubulon k'a bɛɛ lajɛlen salo ka gɛrɛ u yɛrɛ la ko n'i y'a lajɛ AMO quartier minnu n'olu dilanla miliyari caman a ko nin cakɛda kelen in a dira ale de ma n'i y'a lajɛ hali Mali ka carte biométrique minnu n'a fɔra k'o dilanla limanaw yɔrɔ o fana tɛmɛna nin cogoya in na nka limanaw a sugubulon kelen a dira cakɛda wɛrɛ ma min tɛ nin ye o fana tɛmɛna nin cogoya la ko limanaw yɔrɔ an ka jamana a bɛna to nin cogoya la wa ko Kulukoro a jala k'a fɔ Kulukoro yen fana ko min bɛ Kulukoro ko soba dɔ bɛna jɔ ye jamana tɔgɔ la limanaw o fana sugubulon tara ka di nin cakɛda kelen de ma miliyari 12 ɲɔgɔn na yɔrɔ a fɔra k'a fɔ hali o sugubulon in o fana dira limanaw k'a sɔrɔ ni a ma kɛ ni sariya ye o la n'i y'a lajɛ limanaw Mali sariyaw bɛ min fɔ k'a fɔ ni sugubulon kɔni bɛ di tɛmɛsiraw de b'a la nka ko o ma kɛ nin cakɛda in ta ye n'i y'a lajɛ san 2019 a jala k'a fɔ novembre kalo tile 7 san 2019 ayiwa nin cakɛda kelen in tɔgɔ dɔ b'a la n'u k'a ma ko Anta n'a a sigilen filɛ nin Bajalan 3 la bɔlɔ min bɛ yen n'o tɔgɔ dalen bɛ Docteur Ousmane Traoré la
ko ni sugubulo in taara ka di nin cakɛda in ma k'a sɔrɔ ni a ma tɛmɛ conseil des ministres fɛ ministres ma sigi k'a ka foyi limanaw a dun fɔra k'a fɔ jamanakuntigi colonel Asimi Goita i kalen k'i siɲɛ k'a fɔ Mali den dɔ tɛna fisaya dɔ ye wa hali sugubuloko kuma min fɔ k'a dɔ ta ka di dɔ ma ka dɔ fisaya dɔ ye a dun jarala k'a fɔ Mali kura limanaw maaw kan k'u sigi k'u miiri a ko la kosɛbɛ halisa nin ko kelen ninnu nin de bɛ jamana kɔnɔna la. Balaji Ture a ko nin ko in ma ban dɛ a bɛ se ka kɛ a bɛ segin ka na ni kunnafoni ye jamanaw min ye ni fasiri Reflet d'Afrique ani Challenger bɛ ɲɔgɔn dafa nin kuma kelen na sabu Musa Mara bɔra ka nin kuma kelen fɔ nin sugubuloko kuma kelen Musa Mara ko a sera sa jamana ɲɛmɔgɔw ka sugubuloko in k'a kɛ ko ye min ni jɛya bɛ don a ko kɔnɔna la. Musa Mara ye welewele dakan bila furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw ma avril kalo tile 15 tɛmɛnen san 2024 premier ministre kɔrɔ a ko a kumana ka bɔlɔlɔw sanfɛla la a y'a jira k'a fɔ marché public n'o ye sugubulon ye ko jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ u ka a ko kɛ jɛlenya la walasa jamana ka nafolo minnu bɛ yen n'a bɛ ta ka don minɛnw na nafolo kana bɔ ka taa ten sira wɛrɛ fɛ ni dun ye jamana yɛrɛ maracogo ɲuman fɔ bonne gouvernance limanaw a tɛ taa nin baara ninnu kɔ Mali nafolo de bɛ ta ka di maa dɔ ma walima Mali nafolo de bɛ ta ka di maa kelen ma o b'a ka sago ye wa hali laɲini min bɛ kɛ a sugubulon ninnu dɔ kɔfɛ i b'a sɔrɔ laɲini tɛ sabati jateminɛ dun kɛra k'a fɔ limanaw jate min kɛra san 2021 ani san 2022 k'a fɔ ko sugubulon minnu bɛ di Mali la yan camanba de bɔra a hakɛ la minnu bɛ yen ni 132 limanaw Mali sugubulon na i b'a sɔrɔ min bɛ di jamana ma min bɛ di sariya la o de ka dɔgɔn wa hali UEMOA ka sariyaw fana na jateminɛ kɛra k'a fɔ Mali la yan 100 limanaw 20 o de jiginna UEMOA ka jatew la Musa Mara ye nin kuma min fɔ nin o de la o b'a jira k'a fɔ ko Mali la yan marché public k'a bɛ min fɔ jamana marché public ko la o ye k'a fɔ u k'a lajɛ u ka ko kɛ jɛlenya la walasa jamanaden dɔ kana fisa dɔ ye jamana nafolo a kana ta ka bila k'a di dɔ ma k'a tiɲɛ kɔfɛ fana ka tila ka kɛ jiginna ye tuguni kuma de ye nin ye limanaw Challenger ani Reflet d'Afrique bɛ ɲɔgɔn dafa nin kunnafoni na aw bonya b'a la. N'an bɔra ye limanaw fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko Nouvel Horizon ale kumana limanaw Nouvel Horizon y'a jira k'a fɔ Mali lakanako dɔ bɛ ka fara a kundama kan min ye jamanakuntigi ye colonel Asimi Goita k'a ye Mali finitigiw min ye kɛlɛcɛ kura dɔw a ye o bila sen kan limanaw nin kɛlɛcɛ kura ninnu min k'a ma ko force d'intervention rapide des armées nin kɔni ye Mali kɛlɛcɛw ye minnu ka baara ka teli limanaw ni ko mana kɛ jamana kɔnɔ ka ban olu de bɛ wele joona u ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ a ko la o la min ye Mali finitigiw bɛɛ ka ɲɛmaa chef suprême des armées colonel Asimi Goita k'a ye décret dɔ ta sariya dɔ don min taara ntɛnɛn tɛmɛnen avril kalo tile 15 limanaw ni sariya in bɛ min ko fɔ o ye k'a fɔ Mali finitigiw ko kulu kura wɛrɛ o bilala sen kan o ko min ma ko force d'intervention rapide des armées bakurunbala FIRA limanaw nin ye Mali finitigiw ka jɛkulu kura ye min ni a ɲɛmaa bɛna sugandi jamanakuntigi yɛrɛ fɛ n'a sugandira limanaw min ye colonel Sadio Kamara ye min ye Mali finitigiw ka ministre ye ale bɛna lajɛ ni finitigi ninnu bɛna baara kɛ hukumu kɔnɔna la o kɔfɛ u bɛ sɔrɔ ka bila min ye général de division Umaru Jara ale ka hukumu kɔnɔ baara a ka sɔrɔ ka kɛ o la n'i y'a lajɛ limanaw yɔrɔ jamana lakana mina dɔrɔn tɛ maninfinw fana olu bɛ se ka jɔ u jɔyɔrɔ la cogo min na o fana y'a taabolo dɔ ye o de la min ye colonel Asimi Goita jamanakuntigi k'a ye nin finitigi ninnu bila sen kan limanaw ninnu ka baara bɛna bɛn mun ma ka se ka jamanadenw jɔyɔrɔbatigiw jamana ɲɛmɔgɔw k'u lakana ani fana min ye hali jamanadenw minnu b'u sigiyɔrɔ la i n'a fɔ bamanciw kelen bɛ ka maa minnu tɔɔrɔ ani force spéciale fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ Mali la yan nɔ n'o bɛ ka lakana sabati Mali la yan n'a fɔra k'a fɔ ko ayiwa majɛ bɛ yen fɛ wele de bɛ bila nin FIRA in ma n'o ye force d'intervention rapide des armées olu de bɛ wele a ye taa nin yɔrɔ in na joona a ka taa dɛmɛ don ninnu ma ninnu kɔni ka baara limanaw a ka teli o teliya da ye u mana wele fɛn o fɛn na i b'a sɔrɔ ɲɛ t'u ka yɛlɛ i b'a sɔrɔ u sera yen nɔ ko nin finitigi ninnu ka baara bɛna bila sen kan ɲɛmɔgɔ bɛna ɲini n'o ye commandant ye ani u ka ɲɛmaa dankan walasa ka se ka Mali lakanako ka dɔ fara a baara kan limanaw an b'a kuncɛ ni min ye teliya la o ye soir de Bamako y'a jira k'a fɔ ko
ayiwa yuruku a bɛ sen na halisa jamana kɔnɔ yan n'i ye jateminɛ kɛ bureau de vérificateur général ale ye sɛgɛsɛgɛli kɛ sɛgɛsɛgɛli min na ayiwa a taara yɔrɔ la ni o ye Mali kɔkanna ye Côte d'Ivoire jamana kan Mali ka so dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko maison du Mali société civile immobilière de la maison du Mali Abidjan a jala k'a fɔ nin soba min bɛ Mali tɔgɔ la ko 1,600,000 ɲɔgɔnna o de dunna yen nɔ vérificateur général ka sɛgɛsɛgɛli la o kɔfɛ ɲɛnajɛ min n'o kɛra Mopti n'o ye biennale artistique culturelle san 2023 a jala k'a fɔ ko biennale fana la ko 1,60,000 ɲɔgɔnna o de tununa yen nɔ vérificateur général ka sɛgɛsɛgɛliw la waati yɛrɛ kama a jala k'a fɔ maison du Mali yɔrɔ ale ye cakɛda ye i b'a sɔrɔ a ka baara ɲɛsinnen bɛ min ma o ye bureau b'a la magasin b'a la mobili jɔyɔrɔw ani ja minnu bɛ n'o bɛ publicitéw kɛ olu fana bɛ a la i b'a sɔrɔ a nafolo caman a bɛ nafa ɲɛ jamana ye kosɛbɛ a fɔra k'a fɔ ko nafolo min bɛ bila olu fana ka bolo kan ko 1,600,000 ɲɔgɔnna o tununa ye vérificateur général kɔni y'a ko ta ka sɛgɛsɛgɛli da Cour des comptes ka bolo kan ani pôle économique et financier o min ye biennale artistique et culturelle Mopti ko 1,60,000 fana tununa ye o biennale labɛnw na yɔrɔ biennale yɛrɛ a kan ka kɛ labɛn na cogo min na a ma kɛ ten sabu a baara a teliyara ɲɔgɔn nɔfɛ yɔrɔ biennale a bɛ daminɛ semaine locale de la ka na semaine régionale la o si ma se ka kɛ san 2023 ta in na biennale kɛla dɔw yɛrɛ a ɲinina k'a fɔ maa 80 o bɛ bɔ région na a dɔw yɛrɛ bɛ yen u taara damakasi kɛ walasa u bɛ se ka wari sɔrɔ ka bila u ka bolo kan o b'a yira k'a fɔ ko biennale labɛnna cogo min na labɛn cogoya ma ɲɛ ka far'o kan ko miliyɔn caman de bɛ yen minnu tunu cogo ma se ka dɔn o nafolo o fana tara ka di min ye Cour des comptes ma ani pôle économique et financier commune 3 la Bamako yan walasa u ka se ka ko sɛgɛsɛgɛ a sera sa ministre min bɛ seko ani dɔnko kunna biennale yɔrɔ a tako kura bolodalen bɛ ka bila san 2025 la Tɔnbukutukaw fɛ yen baara in ka se ka labɛn k'a daminɛ dugu ma n'o ye semaine locale ka taa bila semaine régionale la walasa majɛ kana kɛ natɔ in na e ko an t'a bila yan soir de Bamako an ye sɔrɔ a kɔnɔna la o kuma ni Ala sɔnna sini juma na ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafe kuraw mana bɔ k'o lakale aw ye ladira kɔnɔna la aw ni ce a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni Infashion ka dɛmɛ ye an sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99 Infashion k'aw ye togo ɲɛ Infashion ni aw mago bɛ qualité la